Nini aywa ngunye ye yiri folo nya fo ye nya ba firi la bon jumashu ibi bara embe prepare wulada de fe ni daga be do arama ka so juma ina ko machine nye juma e alamisa kle bane wulada ni fe ni fiere ma indigera ka daga do nanvolo re kamo gresege kama sefla imago be bonya ni nanvolo mina nindi desa olaw Allah re kama ngo puma do la kunde do ka to fa tala ma do be o ma ka ta to fa fiu ma do ka herere o bi bode koro ka tu hire nyani di o menika sababu kele ni o ke ka ba kele ma banwa pe menebi ni naga de do mowi ya fui ninde sabu mandagai ngunye firi ta a here tiba musa solomana ka fe mara fe no ye ndengenye nzo o wulon flambo de bikala ni yake adama den sababu be sirachi ka dai kai ba fokore anzigi nde ya gwanza anga to bunula ni mamma ko kerala ina shi ko amadu yoro nyini ay sani shi ko amadu am nyogomulo am ko kono me ka kabako yira mawla yiri be siga am gonya yiri be siga ma ke fin abaga kabako yira awana amaga gere yiri dola sisa amna mi yira shi ko amadu amna fain ha ni kolo koy kolo oh sefla oh inyebala shugo assalamu alaikum eli yiri fle ate carte quoi ate carte mana abi fonne mo koloko do ba foko bangana sefla ni konoro bana shite ko ni mikenyala Allah akbar konoro bana shite ko ni mikenyala akera kokwe akera konodimi akera gange konodimi ni di daga nin kele ale ti kenyala me flana bala yiri flana bi amoto gunola famna mami mako makala ena yu ka fa ko fa mo ka barando ga bolo mo ma fle Espagne Italie ni mo be shuga mandula ikake vocali la ni shuga madu absika nyon soroka hatte nine manani chema e komi nya faw ye klebi yolo bido mamunu ngasu ika du jole ka dabatige ka bla klebiro wali shibo dabla le klebiro etale wari ni yoro la yoro fragwe jamana nuna e masojo e de ata location la ishibo dabla le klebiro ni klebe bi ni klebi yolo ko ni bido e ka sokaba iya ye ma yeo e gresege bi lafu pe la butigi ba chokola duguba konona mine kata duguba mangani nunu ni ya konona mine kata klebi yolo be do bitiki munu ndafe nyo damo ayo jati mine a bitiki belebele baka dogo me munu me nu kodo me klebi yolo mai ba soro duguba kono kata o be fa te o bitiki tetemoka ibe duguta kun fa kun a klebi yolo bi do munu na nu da gome black klebiro iba soro a ara bitigi ara chamambe hali te bitigi nani soro ala min faledu Allah akbar o kuma na klebi yolo bo la se mamo daga mi do ka siga du chemo ka dige so ka do abe do ni la tetemoka daga mi do walima ka fragli bara ka siri boroni na ibita siri ika bitigi kono ni ala sona klebi yolo koni abo samasa o tifo ikalabli ika bitigi la na kera du ere san yalama o yalama ni ma ke chegelenyi ke ma daga do ngo ko no bi dala dongo du sa ni ya so sugu damine ere ni bolo wari ma ba ati te lafia i bolo fembe ba pew o ya so raso sembe blili hage mo inse ka bli ora to shuga mo sho chama u labanete abite ne o aso passe ma do keledo itese ka foi jo ala briki toledo ma se ka monde donc si ça so jo di damine bo ke mama nga ki ke ko kate ni mo ma da ko la no ye ko kate ko bu soro eche o de ko cheya famna ngana ya be bi ambe furo ko na avec Cheko Amadou Amadou Malila Bamako Mundugula Farada sabunyuma ni farakolo nganje nyo de fa yimbalima alislamo banabato aye gerena de aye ninkari muso aw munu konoro bana misenu nti bala ti ngofe ani konodimu ani demi nati bunya aye ninkari aka kuru ka wuli komi cafe aka dama na ba ke aye ni varaka
Tetemogo. Ay ni fara ka ala kama nyo damo ma baraji soro. Seko Amadou do nyengolo be bledi. Bo fara ni nga fara kulongaji. Ka wuli ka mi kororo bana pew. Tetemogo. E min di kene ya eko esaye. Sefula. Ah. Abi fonne mo ko ngeka. Wenga. Ni. Atenia. Anya wala. Bo gresega telima para. Gazega kana jo. To abara bikena. Allah. Yetala. Assalamu alaikum. Ima frablu blenu. Ni ye nimbara suruku. Suruku golo. Minengolo. Manglani ngolo. Waraba golo. Ani warani ngala ngolo. Miniya ngolo. Satutu golo. Ani ngurongo fini ngurongo ble. Inyebo olu danve façon nona. Olu debe o chama ani suruku kushi. O dobi kala ka furongi nai. Ani flengaba ani flengoro flile nyamaro ani jafakolo flile nyamana na barala wusula ndo bi kala barakandi bi kala kasoro ka parfait kala sefula ni yitege wusunai kana manyini ngade ala bi son Tetemogo. Safie ndo ka daljude ni Shorebo la benga di mama. Ne ba la beka di momo safie ndo bi son. Mais shoran mame jamana koka. Me olu de ka fete a betati jamana koka o. Evita jamana koka ngo sabu be koya. Eche. Mado bome ya. Kata jamana koka sababu de bu ko mali kono ya. O kuma na ni sabu be koya. Ne ma fenzura ina saki o. Eche. Voilà. Sefula. Ibini noa. Ah, je commence à rendre. Abi foi mo ko ndonge bi kado kacha. Ni ladon kana tufa la kana ndafa la ndonge ladon ni ka bunde klekelinja ala misado. Ni ya bunde ka blay koro iba mugu ke tasumara ka usu ka sogono cheo che nye flatige shuba farashuro moka utedu ka bono bili. Wa iki de musuna e bare bara. Allah ko damo ay dugo ke shuga madu. Ay sani shuga madu nyon fe kungo kono. Ka yiri koni ka nafa ira mogola anabe mogo mi nyamai abe bana mu furake eli salamu alaikum ni ne kotre do ba fo ko changragwe o me kotro do ima bluka gere changragwe kai dugu yiri to tikelenyi eche nyebedna se fula nyo de fay ni muso munu mita logo nyini la nu yeni nge fiziki ka do ka logo kono kani ka so kono o sango ni jene ibului Allah akbar o herati do kabili aya faratina Tetemogo we ko tore de mi kuna de mi farika magani o kuna o de bi kolo gele ya Allah o de ni ta hadin daw ma Sheikh Amadou ban ko Amadou la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah La ilaha illallah. Ya fo ye ngo jiri do be kungo kono u ba famo ko bembe. Munu nyeji bi bo nyeji tija. Tendewa. Musugoro ba kuna demse hunda hakaja. Ni obara de bi kaina na nye kurana e kaba pai anyeji bi ja. No ma ke nyebi yele ka ba pe nyeji bi cho shuru afrati so. Afra de bi boy na Sheikh Amadou fe. Shoganya me be bungu frage. Ko sebe. Ah bungu wo frage choko di. Bungu mi me na before mo ani katrakin no. O fra be mfe ko sebe. O ma sefula saije sai bana do be ko saije na yemi ne ko wari ni na malla iti balu. Fra kelem pew. O de be. Inyabe na nglibala ninde nglibala e oro otenia oro bo yiri were bi faraninga ni a fla fo sisa mali kono adama de unchena de kera de obu sigi ku klo de no beni medro betu kaka yiri fla na ngo chognola maminga saiti ba pew Sheikh Amadou segereke la ni ya do ye o tabane ya pew e bi kene ya pew echen asani Sheikh Amadou be nyon fe ka fo ko fe mo koy mais Italie Espagne mo be jamana ko fe mais to bu jamana faraje jamana kan ni be mo be Sheikh Amadou la be kuma fe WhatsApp kan appel ka cha se be ona ko sika nyon so ra fere abe vogali ci WhatsApp kan na la ka je joke kadi Sheikh Amadou mvle bin che mo sade mo nya kama joke kadi inyebenna ende wala je ya oui nyo de faye ngoni mfana gresege duma bara bikendela maw biku yere nege nanfolo ere gresege ere duna di kacha fembe fani ala ma yirela me do ye ngolobe te ko fen ya ngo do yo ke suma ya fura damai ay ti tay wa ngolobe la don yiri wolon flamme nu farla nyonga bella don ngolobe ba law na kera kaba ibi sege ngeblia Allah ibi min no ala de suma ya fura nga dobe nanfolo haya do ala Allah wolo je de fleni obi bonna kele uba fo mi ma ko kobo ningli
n'i ye ngili bɔ k'a soli k'a tobi k'a min kɔbɔ b'e minɛ bilen ya n y'o di ma ala kama mais a nafolo haya n k'o to gundo la ni maa min ye Chogo Amadou contacté la a b'o k'i ye kosɛbɛ ɔ n y'a f'u ye sana bulubilenni filɛ nafolo haya ne tun bɛ ka nin f'u ye gɛlɛya bɛ mɔɔw la kojugu di se fila a tɛ nin ya a dɔ wɛrɛ tɛ nin ya ɔ mais ale kelen t'a kɛ n y'a f'i ye yiri 7 n'o bulubilenninw bɛ fara ɲɔgɔn kan n'o baara la sa fɔlɔ dɔ bɛ yen sa dɔ bɛ yen o folo o de bɛ fara a kan sa in filɛ yiri dɔ bɛ kungo kɔnɔ ko bolokurunin n'a sa in zamana o rɔ dɔrɔn a bɛ sa o sa in de fara ko don o b'a fɔ ko maaɲumansa n'i y'o tɔgɔ fɔ sa u bɛ t'o bolo ɲini bi bɛɛ ka t'o fara nin kan gindo nɔ b'a la o gundo in bɛ to yen wala min bɛ maa kɛ fɛn ye a dɔ y'o ye Allahu akbar la ilaha illallah la ilaha illallah se fila ni haya in ka ca yan dɛ yɔrɔ a tɛ nin tɛ tɛmɛ fɔ gɛrɛsɛgɛ yɛrɛ tamu de ye nin a sin bɛ wala taamadenw ka nafolo ani maa min ma sigilen don jamana kɔfɛ mɔgɔ na ninnu de don Allahu akbar donc maa dɔw ta bɛ tunga fɛ e ta tɛ ye se fila maa dɔ ka sababu o bɛ maa wɛrɛ rɔ maa dɔ ka sababu o b'a den la maa dɔ ka sabu ye fila de ye sabu ye fila de ye dɛ a ɲuman bɛ yen wa juguman bɛ yen ala k'an kisi a juguman ma amina maa sata o bɛ maa dɔrɔn hey e ma da dɔnni la maa sata o bɛ maa dɔrɔn i sata jugu koyi mais a dan dɛ dɔ ka taa kungo kɔnɔ donso kɛ marifa b'a bolo a bɛ maa dɔ sigilen yiri la dɔrɔn o tigi bɛ yɛlɛma a ɲɛkɔrɔ k'a kɛ wara bilen fo ka kukala k'a la a b'a filɛ ka to a bɛ bi yɔrɔ min na a bɛ taa sɔrɔ ale yɛrɛ balimakɛ bilen don n'a sata taara a bɛ kɛ yan he dɔnni la dɔnni ni sata bɛɛ ye façon kelen de ye maa sababu ye maa ye koyi o sababu jugu don n'o tigi rɔ o tuma na sababu ɲuman fana bɛɛ tɛ maa dɔ bɛ yen n'o y'a tɛgɛ sigi a kan i ye i mago ɲɛna an ka na yan fɛ Chogo Amadou Sidibe Baninka Amadou Mutugula Farada sabu ɲuman n y'o de fɔ an bɛ sigi a kan kɔfɛ mɔgɔ bɛ Chogo Amadou la a b'a kɛ WhatsApp kan a bɛ kuma Chogo Amadou fɛ WhatsApp kan n'Ala ka diya n'a bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ la cogo min Chogo an ɲɛ bɛ an gɛrɛli ka so la kun bɛ nin na wa Chogo so ninnu so gansanw tɛ kun b'a la wa Chogo Amadou ka so ninnu so gansanw tɛ ne ti foyi kɛ n kun fɛ n'i y'a ye n bɛ fɛn o fɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ ala ye fɛn dɔ de fɔ n ɲɛna ko nin bila ye hadamadenw mago ka ɲa gansan tɛ nin de ye sokɛ fila ye ni a bɛ fɔ nin ne ma nin de ye awa capariki ye o kuma min bɛ yan fɛ a bɛ fɔ nin de ma ko sabu ɲuman n ko da in yɛrɛ tɔgɔ da mɛn min na nin de don ne bɛ na yan don min na farada in maaw bɛ yan dugutigiw a bɛ yan n'i ye dugutigi ɲininka sa a b'a f'i ye n taar'u fɛ dɔ ma ko k'u kun t'a dɔn ko maa bɛ se si yɔrɔ in na su kelen ntomi sunba dɔ bɛ yan ani nkababilen min filɛ a ko n'i kun nana nkababilen in filɛ ko n'i kun nana k'i bɛ na bito ta ya foro kɔnɔ yan ko i bɛ n'a sɔrɔ cɛkɔrɔba dɔ sigi bɛ yan a bunsi diɲɛ bɛ pewu fo k'a bɔ a disi la o tuma na jinɛkɛ bɛ yɔrɔ in na yan tondu min filɛ a tun bɛ si yan a y'a mɛn a bɛ tile yɔrɔ in na zabandu min filɛ ne ka so kɔfɛ a bɛ si yen ne y'a fɔ a ye a ye fɛn o fɛn ɲini n fɛ n dalen ka n'a jira n na ko nin kɛ n ye kana yɛlɛma yan fɔlɔ nin kɛ n ye n y'a saraka bɛɛ bɔ a nana se sokɛ ma n y'a ka sokɛ d'a ma n y'a fɔ ni saraka wɛrɛ yira n na bilen n bɛ kɛlɛ wuli a la o tuma na sisan jinɛkɛ kɔni ne y'a dahirimɛ bɛɛ d'a ma farada mɔɔw kabakoyalen don k'u kun t'a dɔn maa bɛ se sigi yan ne ko ja dɛrɛ bɛɛ n'i da ka n'o Chogo Amadou bɛnsɔnlen tɛ a ka dugukɔnɔ sangaso ninnu na koyi ayi anw ye cikɛla de ye wa an ye burusikɔnɔmaa de ye wa an mago bɛ o de la ni halala sɔrɔla kaba baara banna nin de ye sabu ɲuman ye nin de ye caparu ye sogo la ɲininkali dɔ bɛ yen est ce que so dalilu dɔ b'a la e bɛ se ka min kɛ maa ye min bɛ se ka maa kɛ fɛn wa dalilu dɔ bɛ so la kɛ sorokɔrɔkaw ka hakɛ to kolotugula wane minnu bɛ sorokɔrɔkaw ka kolotugu haya a ka di jamana in bɛɛ ta ye i y'a faamu wa mun y'a d'u ma sokɛ de m'a d'u ma wa
Oh mais ande o fo kolo tugula wɛrɛw be fana sokɛ olu ka haya fana duma o dugu ka surana ya kosɛbɛ ya mɛ sinamuso fila kɛlɛlen dɔ ka kolongala karila dɔ bolo o kuma na sinamuso fitini se to yi o kuma na dɔ in ko ni ka kolongala ma tugu furu bi a da fɛ o cɛ ka mara de kun bɛ muso fɔlɔ in bolo muso njɛni dumi ɲɔ di somo a bɛ dumuni ji somo kama cɛlasigi musow ni nana furu la ka baga min sɔrɔ du kɔnɔ hinɛw la I ye maa min sɔrɔ du kɔnɔ se t'a ye hinɛw la a tun bɛ ɲɔ ni ji di sokɛ ma su kɔrɔla ale ka furu b'a dafɛ kolongala in b'a bolo a y'a da ɲɔgɔn na a ti sɔn dugu tila ma a tora du cɛmancɛ la a y'i ɲɛ fili dɔrɔn a ye sokɛ sigilen ye kabadaga bɛ sokɛ da la a ko a bɛ kule yɔrɔ min na sokɛ ko kana kule dɛ ne dun e de bɛ ɲɔ di yan i bɛ ji di yan i bɛ hinɛ ne la du de kɔnɔ kolongala in filɛ a fɔ tu a ye tu fɔ mɛ a kolotugu fura ye ni n ko mi dɔɔnin fɔ a la sisan maaw b'a mɛn a ko tu bisimila jo ɲɛmɛ jotigi ɲɛmɛ fura ɲɛmɛ furatigi ɲɛmɛ n y'a so sa k'a da sa k'a di jɔnni ma k'a di masa kan ma sa den kɔnɔ dɔ sira kɔrɔ siraba kɔrɔ mini ɲan donso a kolo min kɛra o y'a tugu jango ye mugu ni jɛni jango ye mugu ni jɛni n'o y'a kolo tugu n'a ye tile saba o kolo bɛ tugu o y'o bannen ye o yɔrɔ bɛɛ kolongala ye k'a cun a y'a cun dɔrɔn a kɛra kolongala ye sokɛ de ye nin di a ma n ye so ye o tuma na sokɛ fila jɔlen filɛ kelen I yɛrɛ ɲɛ b'u la sogo kelen bɛ o si de ka ca I ɲɛ b'o la o si ka ca fo ka n'a ten na mais ɲɛ bɛ kelen na o tuma nin ye so gɔmɛlɛ de ye nin a bɛ fɔ ne ma ko cajo nin ye cajo de ye so gɔmɛlɛ de ye nin ye o mɛ nin ye ɲawiri de ye o tuma na mɛ nin bɛɛ n'a ka nɔrɔ don tere ɲumanw b'u la an bɛ Ala fo k'a barika da tere ɲumanw b'u la n yɛrɛ ɲɛ bɛ na nin ku ka surun wa I ma dɔn ye o ku ka ja o tuma na ɲɛ bɛ na nin kɔ kɛri bɛ da hakɛ la mais nin kɔ karilen don kosɛbɛ bɔn bolili la nin bɛ nin ye o tuma bagaw mɛ ten an ka so ninnu da masiyɛ to ten sogo tereko tiɲɛ don wa wulibali dɔ kɛ sokɛ min bɛ yen n'a bɛ dumuni dun a bɛ to k'a kunkolo kɛ ni dumuni ye tan o sokɛ n k'o bɛ hɛrɛ gɛ o bɛ hɛrɛ gɛ o su kuru n'i wulila I b'a jɔlen sɔrɔ a t'i da ɔ n'i y'o ye kɔni o bɛ min ka du kɔnɔ n'e b'i da e t'i kɛ fɛn ye bilen o f'i k'o bɔ I ka so sogo tere bɛ maaw la wa hadamadenw da de ka jugu n'i ma da dɔ wɛrɛ la maa min se da mɛ wo t'a jukɔrɔ gɛrɛsɛgɛ b'o tigi la o bana de b'i don yen ani kungo kow bɛ ban n'o kɛra muso min na o cɛ tɛ kɛ foyi ye yiri de b'o la f'i k'o ko an dun bɛna se o yiriw de ma o ye nege de ye yan n'o dɛbɛli kɛra I b'o de daga don k'o ko n'a kɛra muso la cɛ tɛ kɛ fɛn ye I bolofɛn t'i ɲɛ hali n'i ye miliyari sɔrɔ a b'i ban wa kɛnɛya yɛrɛ b'i ban ni sen dara tɛku ni cɛ kɛra ten ka ban muso fana bɛ bana ni muso kɛra ten cɛ bɛ bana wa o denw tɛ kɛnɛya donc o daga de b'i don Seko Amadu bɛ nin de dɔn n'u ko nin si tɛ tiɲɛ ye min ye tiɲɛ o k'u jija o fɛ halisa ni Seko Amadu bɛ ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ kɔfɛ mɔgɔ ye bɛɛ lajɛlen a bɛ kuma Seko Amadu fɛ WhatsApp kan WhatsApp la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah bon n y'a fɔ aw ye a bɛ fɔ ne ma ko ayiwa dɔw b'a fɔ ko waliden buruti dɔw b'a fɔ ko nzofara ŋɛni ɲɛ bɛ nin na wa a ŋɛnikisɛw tɛ nin ya n m'o di maaw ma fi sabililayi nin ŋɛni in bɔ muru la a gɔ I k'a fara ɲɔgɔn kan n'i y'a tigɛ k'a fara ɲɔgɔn kan n'a y'i sɔgɔ kana si fɔ dɛ y'a mɛn wa sɔgɔma joona fɛ k'a sɔrɔ I ma daraka dun I ma ji min I bɛ soli ka taa a kana muru la n'i y'a fara ɲɔgɔn kan I b'a a bila buwati rɔ k'a fin n'a finna I bɛ jalangɔ dɔɔnin k'a rɔ I b'a mugu kɛ sɛri lɔ k'a di I ka denmisɛnw ma samiyɛ don tɛ de misigɛnyɔrɔw la sagagɛnyɔrɔw la cikɛyɔrɔw la a tɛ fɛ ka sotugu ko kala fola denmisɛn dɔ la wali sa y'a kin Allahu akbar n y'o d'a ma Ala kama Allahu akbar halisa ni Seko Amadu Siribe Baningo Amadu Muntugula Farada Sabo ɲuman ani Mutugula morikɛ kelen bɛ ɲɔgɔn fɛ Baningo kaw ka sanji Sefula Sogo ni I bɛ nin dɔn wa a bɛ fɔ nin de ma ko jalani kunba Sefula kɛlɛbɛ minnu tɛ ban jeli banbali san joli kelen bɛ Senkala la gɛrɛ nin na dɛ gɛrɛ nin na I bɛ bɛnbɛ fara dɔɔnin bɔ k'a n'o ko ni ɲɔgɔn na I k'a furonki kolo la k'a mugu bɔ I y'a mɛn I bɛ to a mugu kɛ joli in na I Senkala la wali yɔrɔ o yɔrɔ joli min tɛ ban n'i y'o k'a la a joli ji b'i ja sisan wa a bɛ kɛnɛya n y'o d'a ma Ala kama Sogo dabali ye tiɲɛ ye wa dabali ye wulibali ye n'a kɛra I la I b'a dɔn Sefula an kun bɛ tu min nka a bɛ fɔ nin de ma ko jamatigi sunsun n ye nin f'u ye Allahu akbar nin de ye jamatigi sunsun ye
se fula e ɲɛta fole a felen jugu la n'i y'a ju kɔnda a bi taa jɔ hali ju bi wara a b'o bɔ ha ni ye jamatigi sunsun se fula i ɲɛ b'a la a bɛ fɔ nin de ma ko jamatigi sunsun bɔn dɛbɛli hakɛ yɛrɛ min bɛ kɛ na kelen a tilara ka falen donlen sanfɛ kun o y'a dama ko ye donbilenman sanfɛ a filɛ o de sanfɛ nin ladon hɛrɛ min bɛ nin ladon la ala b'a dɔn e ala bagan ɲali haya de bɛ bɔ nin ladon la wa nafolo yɛrɛ fana banbali gɛrɛsɛgɛ telimanba a bɛ bɔ naani dugalen i y'a faamu dugalen bɛ njɛnɛ min ci ka jigi ta ani bolo tɛ kelen ladon tɛ kelen a bɛ fala kolo la ka jigi komi jurukisɛw o tuma na o ni nin ladon de bɛ baara o ye nafolo haya ye bɔn a misi ani saga ani bagan misɛn o tuma na o daliju fana bɛ bɔ ale ladon la o de kama a ye filaw ɲininka filaw ma gɛnna sɔrɔ misiw la ni sunsunbere tɛ ni sunsun de filɛ mais kɔrɔ dɔ b'a la a ladon de bɛ kɛ ka misi de baara ani saga n'i y'a baara k'a d'i ma ayi non e tɛ baganko fɔ mɔgɔ ye se fula a bɛ ndonbilen ka cɛdaga dɔ fana bi don n'a ye e ka sunsun ninnu lajɛ min ka jan n'a bɛɛ ye o tɛ nin ye sa nin tɛ yan wala nin n'i nana sa i bɛ na nin kari o de ka jan a bɛɛ ye nin dugu b'o la nin fana tugu b'o la nin dugu b'o la i bɛ baara yɔrɔ min na i b'a cɛŋanaw tɔgɔ di n'an y'a daga dɔn i b'i ko n'a ye i bɛ sigi a bɛɛ kan hali n'i ye minisiri ye directeur fɛnw n'i ko n ko bɛɛ b'o lamɛn e m'o ɲɛna ko ninnu bɛ kɛ ten e ma kow ɲɛɲini e ko cɛw ka tugu e kɔ e b'a ɲɛdɔn ni cɛw bɛ tugu i kɔ ni juguman de ye dɛ bari e m'a ɲɛɲini n'i y'a ɲɛɲini ngalila ala la i bɛ sen k'a minnu m'i kɔ ɲuman dama don mais n'i m'a ɲɛɲini i bɛ faraw ni jinɛw ni wɔkulɔw sen k'a mɛn i kɔ parce que cɛw fana ka gɛlɛn donc min bɛ cɛw jigi o de ye ninnu ye tan i b'u jigi ka i sigi u da la se fula o bɛ yan kelen se fula fɛn dɔ bɛ yan bi n bɛna n da sonya k'o fɔ maaw ɲɛna i bɛ ɲɛ bɛ na n tɛ numu in yan n tɛ numuni si ma u b'a fɔ ko a tɛ foroko kɔnɔ wala ne ye subila ye e se fula fali bɛ kɛ nin ye dɛ se fula an tɛ dɛbɛli jugu fɔ dɛbɛli jugu n t'a fɔ i ɲɛ bɛ ndumu in na ale yɛrɛ de bɛ kɛ nin foroko kɔnɔ wa i ɲɛ tɛ kalaw manaw olu dɛfɛn bɛ a fɛ k'a lamini k'a kulotiri i b'a fɔ ko a bɛ nɛgɛfugula kɔnɔ a bɛ fɔ ndumu ni a bɛ fɔ ne ma ko subila bon ani ne bɛ taama su ani tile ani ne bɛ taama donc sisan nin tumu in baara dɔ bɛ kɛ nin na se fula n galila ala la n'i y'a baara kɛ i bɛ kaburu kɔnɔ i kɛra danfɛn o danfɛn ye se fula adamaden foto dama nin bɛ maa fa nin de a dɛbɛli bɛ yen nka nin galila ala la ala ka ne kɔ ka bɔ a ma amina rabi n t'a f'u ye dɛ an bɛ nin to yen mais a bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ɲa min tɛ dabali ye bon a bɛ mɔgɔ wɛrɛ ɲa maa dɔw bɛ yen a bɛ si dugu mana jɛ a bɛ taa fɔ aw ye dɔrɔn ka banna wala o maaw bɛ yen quoi o sibila fana ye donc o baara in de bɛ kalan a tigi b'a tobi ka kun mais sogo delila ka kuma dɔ fɔ an ka kuma tɛmɛnen i ko don ye don 7 ye mais don 3 bɛ yen don ye maa kan ka siran don min ɲɛ min alamisa juma samedi den bɛ bali ka sa olu b'o la sogo solution b'o la wa solution t'i kɔfɛ nin ya n y'a f'i ye o baara bɛ kɛ fɛn min na o bɛ yan o ne y'o fɔ daga bi dun i y'a mɛn yan dɔw bɛ boli kalojɛ bɛ boli si minnu kɔnɔ o b'o la o alamisa ni jumaw b'o la ani samedi bon samedi yɛrɛ den hali n'a kɛra tile kelen fa ka don ala ka kɛnɛya o bi kɛ e minnu bɛ se miliyari mara o de y'olu ye mais u tɛ basigi u ka ko bi kɛ hali wari b'a kun a kɔnɔ gale bi to yen o de ye samedi ye ani juma ni alamisaw donc sa daga de bɛ don in na kolokisɛ 100 o de bɛ k'a daga ju la a tigi bɛ t'i kun na ye n'o de ye ayiwa muɲa mais a kulusi a ka ɲi ɔhɔ an b'o to gundo la a bɛ faamu se fila yan ye danyɔrɔ ye an bɛ gɛrɛ awa boni yiriw la yiri dɔ bɛ yan se fila a bɛ boni kɛ boni fana kɛ n y'a fɔ aw ye ka tɛmɛ n ko n daba tun b'a nin tɛ yan u bɛ mɔgɔw mago sa nin ye darɔ kɔrɔtigi bɛ bɔ min na nin don bon maa fana u b'u ka tugafɛtaalaw mago sa nin ye i y'a mɛn i jugu dɔ i fa nin jɛni wali ba nin jɛni ale de bɛ a da wusu nin mugu la ka sɔrɔ ka telefɔni ta allo karisa a bɛ sin k'a da bi wari hakɛ dɔ la ne ma ko kun bɛ na dɛ i ka nin kɛ dɛ ne ko sisan ka gɛlɛ dɛ ou bien anw ka kalo ma sa fɔlɔ dɛ e ni problème t'i fara bilen
o b'a sɔrɔ a di ma a fɔra ye ni si b'i denkɛ la a bɛ wari di ni si b'i balimakɛ la a b'a di a b'a sɔrɔ a taara di de dɔn nin mugu in ne bɛ kɛ k'o baara darakɔrɔti a bere in ne bɛ tigɛ i bɛ t'i ɲɛ datugu jala awa kɔrɔnɔnfa k'i ɲɛ datugu k'a bere fili ka don n'a ye jalabulu minnu bɔ ye n'i y'i ɲɛ dayɛlɛ minnu dayɛlɛ mɛ o y'a lakari ye minnu dabiri mɛ o de y'a ye kumana saw dabirilen nu i b'o de baara kulusi bi tu o la n'o baara la dayɛlɛlenw a lakari y'o de o fila t'i bila hali bon kelen kɔnɔ o tuma i b'a mugu k'i da ni maa kunda dɔ y'i tɔɔrɔ telefɔni na i b'a mugu k'i da ka telefɔni ta alo karisa e do wa ne karisa do kuma min bolo su i ɲɛrɔ Allahu Akbar min bolo su i ɲɛrɔ o tuma na a tɛna jara sa a ka fiyɛ de n'o tɛ kunkolo in b'a a tɔɔrɔ sa ɲɛ in ji bɛɛ bɔ k'a ba fura ti sɔrɔ tɔnfasa in dimi la bilen o tuma u b'o de kɛ maaw la a dɛmɛli bi bɔ in na nka haya ne fɛnw ne tɛn'o fɔ parce que n'a kɛra u b'a k'u kɛ ci ye o tuma na ŋɛɲɛka de ye nin ye an bɔra nin de la yan fɛ nka dɛmɛli wɛrɛ bɛ yen na dɛ se fila n'i ka du tɔɔrɔlen don i da la daga kelen pewu Seko Amadu b'o don in na n b'o don k'o di n badenw ma n k'o to gundo la a faamuna ɲɛ bɛ dɔ kunna yan fɛ an ka gɛrɛ a la sɛgɛ bɛ n bolo la nin de ye nɛrɛ burubilenni ye nɛgɛ burubilenni ɲɛ b'a la ɲɛ bɛ na se fila ɲɛ b'a la Seko maliyɛnw bɛ mun n'o kɔ safinɛ la sumaya fura kɔ dɔrɔn e m'a fɛ e bɛ taa tunga fɛ yan ni bulu a bulubilenni kɔ safinɛ ani falibo a dɛbɛli sabanan na n k'o to gundo la o de bɛ sɛbɛn ka karo k'a goro i b'i kun na ye mɛ falibo b'a la n'i y'a d'i ma i k'i kun na ye koko hakɛ in na n'i tilar'o la se fila i tagatɔ ye tunga fɛ o ye maa min ka papiye ko gɛlɛyara kosɛbɛ maa min ka taali kɛra karakata ye dɔw bɛ arafile ten ka n'u fili u tɛ se ka taa bilen kɛn bɛ k'u ka nafolo bɔ ji yasa maa ninnu mɔ ɲɛ sɔrɔ n d'a ma u bɛ kule la k'ale bɛ tigɛ dɔnnibaw la i t'i bɔ an da la n ko misi ye fila ye dɔ bɛ nɔnɔ bɔ nɔnɔ tɛ dɔrɔ koyi tiɲɛ tɛ de wulibalen dɔ bɛ yen e b'a fɔ e bɛ dɔnnibaw la gosi n'i y'a kɛ tan u y'a doya u y'a kɛ ten n'i y'a sɔrɔ e taa m'i sigi misi tura kɔrɔ ko ka nɔnɔ k'i kun i na nɔnɔ sɔrɔ ye de mɛ misimuso dentigi dun nɔnɔ t'o rɔ wa kuma na misi ye fila Seko an y'a dɔn i ka hadamadenya i bɛ maa lajɛ n'a tigɛ ye suwa ka di i ka kuma kan ko jɔn ka fɛn bɛɛ b'a tigɛ kɔnɔ Seko tiɲɛ nin wa mɛ se fila jɔn ka ko bɛɛ b'a tigɛ kɔnɔ gɛlɛsigaw la maa si nafolo sɔrɔ fantanya i ti k'a ye a bɛɛ bɛ dɔ tigɛ de la i y'o faamu adamaden ka fɛn bɛɛ don yɔrɔ damade la n b'o bɛɛ f'i ye bi tɛgɛ kɔnɔna ani adamaden yɛrɛ taama se si ba ye ni si bɛ yen a bɛ dɔ se la adamaden ɲɛda ɲɛjuru janya adamaden si ani fɛnw a bɛɛ bɛ dɔw la o de kama ni musoko lajɛli ni maa min ko a ye buguri da wala a ye kolonin fili ka musoko janagoya f'i ye a ye dɔ de f'i ye a la nka a tɔ min bɛ yen o ka bon n'o de f'a yɛrɛ foto ka ye wali a tɛgɛ kɔnɔ ka ye wali e yɛrɛ ta ka ye n'o kɛra o tuma na a bɛ dɔn muso in ye adamaden ka maaya bɛɛ bɛ tɛgɛ in na ne y'a f'i ye o ɲɛ tɛ tɛgɛ la n y'a dɔn nin kɛ bɛ nduganzi ye nduganzi tɛ nin ye n tɛ saba ye dugumala in lajɛ yan tuma na n y'a f'i ye n ko nin ye adamaden si ye nin ye adamaden si bɛ yan nin ye dahirimɛ de ye ani garisɛgɛ o tuma na sisan nin saba in ni maa min ta kɛra naani ye na o susiri ye o man ɲi mɛ n bɛ dɔw ye a naani b'o la k'o bɛɛ kan na gɛlɛya ale dɔ ye u t'a fɛ k'o ɲɛɲini dɛ wala ale yɛrɛ bɛ peut-être dɔnnibaw ka k'u buruja nka ale yɛrɛ tɛgɛ in kɔnɔ i b'a sɔrɔ ale yɛrɛ ta hakɛ ni bɔrɔ ye a tɛ mɛn a bɛ sa ka bɔ yen o tuma na sisan bɛɛ k'i janto i tɛgɛ in na tɛgɛ in kojugu dan don o de kama fɛn dama dama bi maa si b'a tɛgɛ in na maa bɔgɔ de b'a kɛ maa min bɛ cogo maaw bɔgɔ ten k'i tɛgɛ fa maaw rɔ u b'a fɔ y'a ye sijɛtigi bɔgɔ sijɛ dama tɛ dɛ hali sifin mɔgɔ la tɛgɛ in kɔnɔ si dɔw b'a kɔnɔ maa dɔw si kuru bɛɛ b'a tɛgɛ kɔnɔ maa dɔw si b'u ɲɛda kan
maa dɔw si b'u sen dɛgɛrɔ n balimakɛ ko in bɛ tan de si bɛ nin yɔrɔw de la o de kama farati don maa taama yɔrɔ caman ani maa min bɛ to ka maaw laɲaba n'u da ye tuma dɔw si b'u da fana rɔ Sogo i bɛ hadamaden tigɛ lajɛ k'a ka ɲɛnɛmaya bɛɛ f'a ye kɔfɛmɔgɔw olu ta ye joli kɔfɛmɔgɔw ta o ye 4000 ye n y'a fɔ bɛɛ ɲɛna kɔfɛmɔgɔw ta ye 4000 ye Mali frontière dugu kuma a bɛɛ lajɛlen k'a lamɛn 4000 kɔfɛ fɛn fɛn bɛ jamana kɔfɛ 4000 minnu bɛ na don Seko Amadu ka bon kɔnɔ 1000 an y'o to olu la a faamuna o ye maliyɛnw ye suko yɛrɛ fana bɛ yen adamaden ka fɛn bɛɛ ye suko ye n y'a fɔ u ye Sefula suko ye wulibali de ye n y'o de f'i ɲɛna an filɛ nin ye tile fɛ bɛɛ b'a dɔn fɛn ye fila ye su bɛ yen tile bɛ yen an bɛ tilefɛla de yɔrɔ nin ye ni su kora ko dugu jɛra o y'i jija o y'i ka ko dayɛlɛtɔ ye i ka ko dayɛlɛtɔ don ni su kora ko su ko la n'i y'i jija o tuma na i ka ko datugutɔ don mais o sugo bɛ tila fila ye i dɔtɔ don i jugu kalo dibi la dɔ tun bɛ nin sɔrɔ mais i kisira i y'a faamu kɛlɛ Sefula bilenma ye gɛrɛsɛgɛ don gɛrɛsɛgɛ min n'a dusukɛsilama bɛ na ni sugora i bɛ ji kɔnɔ ji bɛ ka wuli fɛn b'i bedew jira i bɛ ɲini ka to ji la i bɛ wari o wari sɔrɔ bɛɛ bɛ taa hɛrɛ sɔrɔ o bɛ taa ni sugora k'i panna sanfɛ komi kɔnɔ o tuma na i ka baara o baara n'i y'o daminɛ o t'i laban i hakili sigi tuma dɔrɔn i jigi bɛ kari Sefula daga b'o la dɛ yiri b'o la bon ne bɛ tungafɛn mɔgɔ caman mago sa nka misi ye fila ye dɛ misi ye fila jumɛn ye dɔ bɛ nɔnɔ bɔ dɔ t'a bɔ dɔ ti nɔnɔ bɔ misi min n'a ti nɔnɔ bɔ n'i taar'i sigi o jukɔrɔ i bɛ pɛridi o de kama u b'a fɔ dɔnnibaw y'a don yan u y'a bɔ yan dɔnnibaw tɛ koyi e yɛrɛ don a faamuna Sogo kɔfɛmɔgɔ ta kun ye jamana kɔkan fɛn dɔ ye nafolo ye nafolo ko bɛ cogo di bon nafolo kɔni n y'o de f'i ye n ko maa dɔw taa mɛn kɔ ka taa kun t'o la dɔw bɛ ne wele ne b'u tɛgɛ yɛrɛ filɛ ne b'a sɔrɔ tun kan ka kɛ dugukolo baarabaga ye sɛnɛkɛla maa min kan ka asteriya kɛ o kɔfɛ ani kɛnkɛyeri ani sima bɛɛ tɛ dugukolo ye ɔ kuma na sisan o tigi taa mɛn ka taa Faragɛ jamana kan e bɛ kalo sara ta ala y'e da k'e kana maa bolo baara kɛ e taara dɔ kalo sara ta i mako ma sa dɔw de ka ca mɔɔrɔ o kɛnɛmamɔgɔw dɔw dɛmɛ ka bon dɛ parce que n'i y'o bila o daga sira kan o tɛ se k'o kɛ o mago bɛ fɛn min na ale ka kalo sara in dɔrɔn kalo sara in de t'i don da la i tɛ segin ka nin daga na donc Seko Amadu bɛ se k'i baara sa i daka ye min ye i bɛ se k'o sira de minɛ ala bɛ se ka dayɛlɛ i ye kɛnɛmamɔgɔw ka nafolo hayaw n'o caman b'a f'i ye sisan n'o daga donna i bɛ kɛ fɛn ye Sogo dɔ bɛ baarayɔrɔ la u bɛ jɔyɔrɔ nɔfɛ ka min ye ka avancer i b'a fɔ exemple ni chauffeur bɛ ɲɔgɔn chauffeur dɔ sara bɛ dɔ ɲɛ mais i bɛ fɛ ka taa ɲɛmɔgɔya la min sara ka ca kɔfɛmɔgɔ yɔrɔ ye baara ko bɛ tubabuw bolo ne m'o f'i ye sunsunfin tɛ nin ya min ka jan cɛw ye o tɛ nin ya n m'o f'i ye wa n'i y'u baara i bɛ cɛŋanaw tɔgɔw ta ka na n'i ye tasuma da o kan bɛɛ bɛ jigin duguma e de bɛ yɛlɛ sa de tɛ tɛmɛ o kan i b'u sara e bɛ ta i mago bɛ jɔyɔrɔ min na directeuriyaw ni fɛn i bɛ taa bila yen a banna kuma ye nin de ye o ni maa min jɔnna nin na e ma da ala la n'i jɔnna nin na i ma da ala la k'a fɔ ala ka sabu bɛ yen n'i jɔnn'o la e ma da ala la siɲɛ kɛmɛ i ma da ala la n'i dara ala la bilahi ala ye dɔnni di dɔw ma ala ko man kana yuridu lizata falillahi lizatu jami'an ni maa min bɛ fɛn o fɛn ɲini a ɲini ni ala fɛ fɛn bɛ tigi ni ala ye wa dɔnni bɛ tigi ye ala de ye n'i bɛ bonya kɔ i bɛ dawula kɔ i bɛ nafolo kɔ i bɛ hɛrɛ kɔ a ɲini ala fɛ wa a tigi ye ala ye ala ko a di u ni a si ti jɛbilakun a ye n wele n b'aw jaabi maa minnu ma sɔn ka n wele saya di kulli jahannama dakhirina u bɛ don jahanɛmɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ se foyi t'u ye a ye ala wele faamuna ala ko toyili lillahi rabbil izzati jami'an la ilaha illa huwa ilahil mashiru ko hɛrɛ cɛrilen caman tigi de ye ni ala ye nafolo b'o la bonya b'o la kɔrɔta b'o la maa o maa mago kɛla hɛrɛ ni nafolo la wa a bɛɛ tigi de ye ala ye wa ni ala ye sabu di maa min ma o de y'a tigi ye wa Seko Amadu filɛ sababu dira o tuma na a bɛ nin cogo la n y'a fɔ a ye n ko sugo tɛ tulon ye sugo dara n na tile dama in na a ma mɛn o a kɛra semaine tɛmɛlen a kɛra a ma bɔ a kalama Sumala k'a fɔ diɲɛmɔgɔ Sumala Sise ka bilali Seko Amadu de y'a ye fɔlɔ k'a fɔ Mali bɛɛ ayiwa alhamdulillah Sumala ye duwawu ɲini a fɛ Sogo la don YouTube kɔnɔ a publié la tuma min ani Sumala Sise bilali k'a fila da ɲɔgɔn kɔrɔ i n'a sɔrɔ ko kelenw tɛ o kɛra ala de nana jira n na ale yɛrɛ de nana sugo la a tɛ ne dɔn ne yɛrɛ t'a dɔn dugawu kɛ n ye walasa n ka bila dugu jɛra n ko n bɛ dugawu kɛ n ye n ka jamanaden don wa a bɛ se k'an mɔ hɛrɛ ye sini koyi a bɛ se kɛ Mali mɔ hɛrɛ ye don dɔ
wulila ɲɛ vocal gilan k'a fili diɲɛ bɛɛ fɛ ni maa min ko ami ala k'i sara kɛ hɛrɛ ye ala k'i sara kɛ alijinɛ ye o ma mɛn semaine o kɔnɔ u nana n wele semaine wɛrɛ k'a fɔ ko karamɔgɔ Sumera bilara dɛ n ko Sumera bilara kan ko tabarikala a n'a ka denbaya ye a n'a ka denbaya ye wa a n'a kɛ hɛrɛ ye a ma alhamdulillah a n'a kɛ hɛrɛ ye Mali fana ma n'o tɛ nin dɔgɔ man di mais a bilalen filɛ ala y'o de yira ne la maa o maa ye tulo kɛ sugo la i ye tulo k'i yɛrɛ la Seko Amadu Seko barako gɛlɛya bɛ maa min na kosɛbɛ barako gɛlɛya bɛ maa min na Seko Amadu bɛ yan n y'o de fɔ olu ko ninnu ti jɔrɔ kow ye o ne bɛ yan voilà mais danama de ko don n tɛ maliyɛn tila bɛɛ kɛn bɛ sisan dabɔ n gɛrɛyɔrɔ de hadamaden dabɔlen a kɛrɛ rɔ danama ye bilen ayi o to yen da de kan ka kuma milieu la mais ni da bɔra kɛrɛ rɔ dun o tɛ sirankɛ ko ye maliyɛn tila kɛra o de ye u bɛ n'u sigi u yɛrɛ bolo u bɛ fɛn dɔ dɔnnibaa ye ne y'a sɔrɔ k'e ba ye dɔnnibaa dɔ wolo e bɛna dɔ fɔ yan taa i ci la i ba y'i wolo i kɛra ekɔliden de ye i ye kalan kɛ i bɛ fanga de ɲini mais dɔnnibaa de kɛra dɔnnibaa de ye o ba fana y'o wolo o ta y'o de ye bɛɛ n'i dakan don dɔw kɛra surasi ye dɔw kɛra nzanamu ye dɔw kɛra polisi ye dɔw bɛ yen directeur don dɔw yɛrɛ kɛra ministre ye dɔ ka misi ma deli ka jigin ni ɲinan tɛ fɔlɔ Mali kɔnɔ yan o kɛra ministre ye sisan kabini ala y'a da Gwana ma kɛ ministre ye o dakan de y'o ye ni min kɛra min ye a y'o t'o bolo Seko commerçant nu jagokɛlaw ka jago jayɔrɔ n y'o de fɔ bɛɛ ɲɛna o bɛ yan o an tun t'o kumaw la sa k'a kɛ n'i y'i tɛgɛ wusu ka ban i bɛ fɛn o fɛn da hali ni taar'i sigi bo tɛna a bi sa maja dɔ bɛ bo la koyi e ma da o la maja dɔ bɛ bo la i t'o dɔn f'i ka taa tu kɔfɛ ni bo ko po dimɔgɔbaw bɛ n'o yɔrɔ bɛɛ ka n'u jɔ k'anw ta don n'i ma janka o ni botigi bɛ kɛlɛ bo nɔfɛ o u bɛ toujours f'i bɛ wuli ka boli ka bɔ yen dimɔgɔw ɲɛ a tɛ kɛ maja min bɛ bo la e b'o dɔn bokɛnɛ ka manja sogobilen ka manja sogo tolilen ka manja kulusi dɔ don ni ala y'o da i ma o ma ka i na jɛ mara Seko jinɛbana ye tiɲɛ wa jinɛbana ye tiɲɛ Seko jinɛbana ye tiɲɛ Seko de y'a fɔ n'an k'o jɛ k'o d'i ma jinɛbana bɛ yen façon saba don kirikiri machin n y'a dɔn dɔw bɛ u ka kirikiri machin dogo u den ka kirikiri machin dogo ko jinɛbana b'o la kalo kuma bɛ muso dɔw da k'olu ye jinɛtigi ye bana b'u la n y'o fana f'u ɲɛna bana b'u la dɛ ani keleya kɛlen fa don dɔw rɔ keleya bɛ fa don rɔ u bɛ kuma k'u cɛ mara bo kɔnɔ i ka garage la denni dɔ kuma tɛ wa n'i donna muso ko in na i malo b'a la i ka bureau la denni min b'i ta ye a b'a fɔ e cɛ don n ti don bilen a ye cɛ sɔrɔ keleya fa donnen don a la jinɛ tɛ dɛ olu ko mun ye olu ye nkalon de ye a ye taa ci fɛ jinɛ t'i wuli k'a fɔ jinɛ b'i yɛlɛ dɛ jinɛ b'i ta maa b'i yɛlɛ jinɛ la u k'o kumaw bila ka bɔ an senkɔrɔ a ye silamɛya kɛ daliju ye tiɲɛ ye yiri la daliju ye tiɲɛ ye walahi o ye tiɲɛ ye mais k'a fɔ ko jinɛ dɔ de bɛ yen k'a bɛ pan a ye jinɛtigiw wele ka na u ka jinɛ dɔ yira la n'u y'a yira Seko Amadu la n'i ma se k'a minɛ min moriya bila mais Seko kunnafɛn bɛ maa min na n'a kɛlen bɛ ka don u ka furu la o furakɛli ko bɛ kɛ kunnafɛn bɛ maa min na e yɛrɛ m'a fɔ wa dɔw ka kunnafɛn juguyala keleya b'o kɛ o keleya b'o k'a b'a ye ale yɛrɛ bɛna kɔrɔ min kɛ bon ale yɛrɛ tɛ se limaniya bilen donc sisan ale bɛ cɛ manipuler cogo di maaw bɛ tugu ale la so kɔnɔ a fɔ e kana se karisa ma ko k'a fɛn kana wuli koyi bɛɛ k'ale yɛrɛ taabolo di a mana to a la dɔrɔn a b'i kirikara k'i bi dugu ma faku don Seko Amadu b'olu bɛɛ fura bɛ dɔ la dɔ ta ye o ye bana ye dɔ kunkolo b'a dimi ŋama dusukasi man ɲi o tigi ma n'o bɛ yen o fura duma bɛ n bolo yan kosɛbɛ Seko banaw dun banaw bana dɔw bɛ yen a fura ti sɔrɔ a yɛrɛ fura de ti sɔrɔ a bɛ arajo kɛ arajo b'a fɔ u ma bana ye nka a tigi dun man kɛnɛ dɛ o fura bɛ n bolo yan daga kelen pe n'i y'o don ka ban i kɛnɛyara Seko examekɛlaw n y'o fɔ bigi dilan bɛ o bon bigi in dilara nka furamugu bɛ yan nka n'a mɛn ala la bigi in ye fura dɔ bɛ yan o ni bigi in de bɛ wusu n'i y'o wusu sɔgɔma o sɔgɔma i taatɔ i b'a wusu bigi b'i bolo fana sefula a ka ca ala fɛ e ta ye examen baki b'o la BT b'o la BT1 BT2 DEF yɔrɔ DEF-kɛlaw y'a daminɛ hali an yɛrɛ bɛ na sa u bɛ ka fɔ an kɔ yan Seko bigi bɛ taa joli la bigi ye 4,000 ye ani furamugu in fila bɛɛ bɛ da ɲɔgɔn na k'a d'i ma nin de ye ɲama ye ɲama bulu dayɛlɛ bali n y'o de f'a ye o de ye gɛrɛsɛgɛ dayɛlɛ fura de ye baara dɔ bɛ kɛ o la arabadon fɛ n'i y'i k'o la baara banna o kɔfɛ dugalen bulu 100 haya bisimilayi de bi sɛbɛn a kɔnɔ haya wɛrɛ bi tugu o la an k'o to gundo la o bi sɛbɛn dugalen bulu kɔnɔ a kelen kelen bɛɛ a bulu 100 k'a daji
minɛ kɔnɔ i y'a faamu fɛn fila bɛ i b'o de k'a la n'i y'a daji semaine kelen i bɛ k'i ko a la araba wurudili bɛ i b'o de kɛ nɛnfɛri waati n'i y'o kɛ i ti fandanya kɛ diɲɛ kɔnɔ bilen. Allahu akbar tɛ tɛmɛ an y'o d'a ma. Cheikh Amadou Baningo Amadou maro fɛn caman yira la maliyɛnw na bi ani diɲɛmɔgɔ Cheikh Amadou halisa n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ. Sogo daliju bɛ entreprise ba min binna ka lawuli wa? Entreprise daliju bɛ k'u lawuli nka dɔw bilen lawulili kabako don mun y'a bi e b'o dɔn. Janfanji bilen n'i y'o lawuli o bɛ wuli ni janfa ye kun. N'o tɛ o dalijuw bɛ yan. Entreprise caman bɛ yan i ye t'u la tɔrɔkɔ u ti b'o yɛrɛ dɔn wa? Olu b'a bɛɛ kan na. A bɛ faamu mais daliju bɛ n bolo yan n'o daga dori ye o y'o bannen ye i bɛ wuli siga foyi t'o la. Tɛ tɛmɛ o kan. I y'a faamu wala o daliju bɛ yan. A faamuna. Se fila ko ninnu ma nɔgɔ hadamadenya dara ani sababu de dara. Maa minnu ma da sababu la an b'aw fo ka télévision mɔgɔw fo Ala ka barika da u la. Amina. Dɔnni ye wulibali de ye. An bɛ nin kɛ de k'a yira diɲɛ la diɲɛ k'a dɔn ja ko wɛrɛ bɛ yen wa diɲɛ k'a dɔn ko kumaw ye fila ye su bɛ yen o ni tile o ye kelen ye wa wala zulumati wala nuru yala dibi aya ani yele kelen do wa kelen tɛ wala zul ilal haruru yara suma ani tile kelen do wa kelen tɛ mɛ min f'i ye ko ninnu tɛ kelen ye o ko ye fila fila ye misi muso ni ntura kelen do wa misi muso bɛ nɔnɔ bɔ ntura bɛ nɔnɔ bɔ ayi tayi mako la dɔnni b'a bɛ yen wa dɔ b'a la o tɛ dɔnni sɔrɔ dɔnni t'o la o fana bɛ yen n'i bɛɛ yɔrɔ bɛrɛ o ma i b'a fɔ i bɛ fɛn bɛɛ gɛsi kelen na e t'a ɲɛ dɔn koyi n'o tɛ fɛnw tɛ kelen ye ni bi yɔrɔ bɛnna tɛ min na o tuma na e de bɛ kuma cɛya ka diɲɛ bɛɛ tɔgɔ cɛ n'o ye n'o tɛ saya bɛ yen balo bɛ yen o ye fila ye o kelen do wa k'i to ɲɛnamaya la i t'a dɔn ko kelenw tɛ mɛ ni Ala ye ku kɛra i n'a dɔn ko saya fana bɛ yen. Tiɲɛ Sogo n'an bɔr'o la ni hadamaden bangena an wolofa n'an wolobɔ o bɛ laaya faga ye laaya faga de y'a bannen wa o minɛ ko yɔrɔ bɛ yen Sogo. Laaya faga o t'i nalen kunbɛlen yan ni fɛn wɛrɛ t'o la Ala kira y'o fɔ ni min ye sallallahu alaihi wa sallam o kɛra ni nisɔndiya yɛrɛ de ye o n ko Abdulayi wulila a n'a jɛɲɔgɔnw taara Palestine k'u bɛ taa wari ɲini k'a sɔrɔ Aminata lajɔlen don a ma kɛ ten yan a fatuli bana y'a minɛ ka bɔ yen k'u bɛ taa fɛn ɲini ni jigili kɛra u k'u nisɔndiya o ye den kunbɛli saraka ye k'a nisɔndiya ani den ka diɲɛlatigɛ saraka olu tɛ kelen ye n'a y'o fara ɲɔgɔn kan a n'a dɔn ko waati ye fila de ye diɲɛlatigɛ saraka ni den nana don min na kɔnɔbara yɛrɛ ɲama fifali saraka o de ye denkundi saraka ye muso bɔra den bɔra a fifali saraka ye nka ka den yɛrɛ saraka a nadon la o ye nafolo haya ye ni bonya n'a ka masaya o y'o de ye mɛ o ɲinɛ an b'o de kɔ i y'a mɛn ka taa tɔ kɛ sisan u yɛrɛ ka denkundi saraka u bɛ k'o bɛɛ kɛ kelen ye olu tɛ kelen ye. Wolodon nasi bɛ yan n y'a f'u ye o buton bɛ yan 5000 i y'a mɛn nka ni maa min b'a wolodon saraka dɛ k'i wolodon saraka i y'a mɛn k'a bɛɛ fɔ aw ɲɛna k'a jɛ sangabantura o ye juma ta ye ɔlɛ o ye alamisa ta ye o ye misi min ye n'a fari ye nɛrɛ ye dɔɔni samedi denw da o ye nɔrdi ye dimanche denw da o ye mardi ye lundi denw da nturajɛ don awa tarata denw da sangaba bilenman don a bɛ fɔ o de ma ko wulɛmɛ araba denw da a bɛ fɔ o de ma ko ɲawiri wa a banna don jumɛn ye masadon ye masadon bɛ denw bɛɛ la mɛ don damadama bɛ o de ka bɔ a bɛɛ ye alamisa b'o la juma b'o la masa nagasilen n'a ka nafolo bi tiɲɛ a bɛ boli a tɛ basigi wari b'a kun samedi b'o la dimanche denw o de ye masa Sulumana ka don ye awa ntɛnɛn don o de ye Alakira Muhamadu Mando ka don ye kuma tarata don o de ye awa masakɛ dɔ de ye diɲɛ mara n'a tun bɛ fɔ o de ma ko Namuruzu kuma na o de ye don min ye o ye tarata ye ale bɔra o de kan o de kama furabɔla n'a kɛra tarata den ye kaban a bɛ kɛ balawu ye. Tɛ tɛmɛ o kan faamuna Sogo Amadu a faamuna diɲɛmɔgɔ ni Sogo Amadu de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ bi kungo kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn tun bɛ k'an lajɛ nin wagati la k'a fɔ a ye ni mɔgɔ bɛ Sogo Amadu la Mali kɔnɔ Mali kɔ kan a bɛ se ka weleli kɛ mɛ kɔfɛ jamanaw Faransi Espagne Italie aw b'a kɛ vocal ye sibe a n'a ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ sabu jamaw ka ca ka fara tugun appelu ka ca kɔfɛ mɔgɔ a n'a ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ a b'a kɛ vocal ye Faransi Italie Espagne fɛn fɛn b'a mɛn olu la kɔfɛla kɔni jamana kɔ tubabu jamana kan bɛɛ lajɛlen ka kɛ vocal ye o la ni Sogo Amadu bɛ ɲɔgɔn Sogo Amadu duwawu k'a k'i ka mɔgɔw ye ani ka duwawu kɛ jamana ye duwawu bɛ k'u ye. Bismillahirrahmanirrahim
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا نسألك يا الله يا الرحمن يا الله يا الرحيم يا الله يا عزيز يا الله يا جبار يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله يا قدير يا الله يا فتاح يا الله يا حميد يا الله يا وحيد يا الله يا صمد يا الله يا ذو الجلال والإكرام اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر ومقداره العظيم الجنات لحق ولا نار لحق والسماوات لحق والأرض لحق وملائكة لحق وجبريل لحق وإسرافيل لحق إسرائيل لحق صرفيال لحق نزريال لحق نبي لحق محمد لحق رسول الله صلى الله عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ ka diɲɛmɔgɔ bɛɛ fo a kun bɛ fayida kɛnɛ kan min bɛ présenté a denkɛ n'a balimakɛ fɛ Mohamed Jara ni Jango Sefula bi ani Suku Amadu kun bɛ ɲɔgɔn fɛ Banugu Amadu Sefula ka morikɛ kelen ka diɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka fɔ a bɛɛ lajɛlen assalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatu. A bɛɛ n'a mɛnna.